biye kariye utukalo kleta an shegin samba flani muga aninani aw munu sogole me mi fa jabaranna anga fulibe aw bela jele ako doko kuna funu wakati seleni aw bismillah. Alamsado utukalo kleta nduru samba flani muga aninani jara sagu ko feeno bankas marala miye bamanci wale tigila mogo uye bamanci wale ta kan yesi anga fintigila kawma nga ala ni anga fintigila kaw ka cesiri barkala usira ka u yere bo jain konnala wa kira sababu fene bamanci wale manunu u bolla kataga ambe anyini ala fe alsa ala ka sebaya di anga fintigila kawma. Jumado utukalu kletan woro samba flani muga aninani anga ministre minyashini me anga kenaya kunyanya bolima médecin colonel Assane Badialo Touré ale anga kenaya chagayoro barakela mata ani duruta ka jonjon di uma o ka barake ko nyuma na jamana konnala ani fasodenw ye ayirala ko mata ani duru na muso nani olutumbe ala munu be barake ale yere ka yoro la ako kabu fo kosobe u ka cesiri la wa ku ka dofara alisa u ka cesiri kan. Tenendo utukalo kletan fla katabla alamsala utukalo kleta ane duru samba flani muga ane nane amapuni UNICEF ka bulo di nyogoma okumu konnala uye kalanta ka nyesi bamakoni kati kunafuni dilawma yasa ubese ka kunafuni jelendi chuga mina jamana duma kele wakati konnala ani ubese ka uyere tanga chuga mina ka ngunu ko ma kele wakati la bololo sirauka uklalen ko ola uye ukunda jatula ka senu ko feno yasa anga mamunu be nu bora usigiyoro la ka sababu yake keleye kata olu nyininga anika jatemine ke usigiyoro la munu ta kunye sebeni ulu oboloda munu yere ta kunye jataye ulu fene ye oboloda kala kuntele la seben fura dira kuna foni dira be kelenkele ma yasa ka yira ko uye kala soro wa ku ya famfana. Juma temene utukalo kletan woro samba flani muga aninani anga premier ministre koro Musa Mara ale bora ka jabla aka bololo sira mi konnala apmara fen chamaka apmara fen mununga odoye malini ikeran dansigilim kera uka bulodi nyogomala apmara uka ani fana aye ladilikana se anga jamana nyamogo ma Musa Mara ye ajira ko miye ale Musa Mara ye ko ale be anga jamana nyamogo ko uka hakinnala ni ode uye dansigili mi kɛ ka ɲɛsi uni Ukraine ka baraɲɔgɔnya okumu kɔnɔna la ko sabula ni y'a jateminɛ ko Ukraine de fɔlɔ ye Mali janfa sabula u ka jamanaden dɔ bɔra k'a fɔ ni o y'u ka service de renseignement kumalasela ye ko olu be bamanci wale tigilamɔgɔw kɔ u ka nin kɛlɛ in na o hukumu kɔnɔna la a ye a jira ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilina min ta ko hakilina ɲuman don o kɔfɛ a ye ladilikan se an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ni o de ye ko u kana na u sen don kɔkan jamanaw ka kɛlɛ la ka a fɔ ko u b'o ta kana ban Maliba kɔnɔna la ko sabula ko ban Maliba yɛrɛ mago bɛ bɛɛ lajɛlen de la kɛlɛ in kɔnɔna la ko ni maa o maa de ye I bolo ɲuman bɔ an ye ko u ka o minɛ nka u kana fɔ ko u bɛ u sen don kɔkan jamanaw ka kɛlɛ la. Tɛnɛn tɛmɛnen utukalo tile 12 san 2024 Senegal premier ministre Ousmane Sonko wulila ka a kunda ban Maliba kan yasa kana an ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga kana o kuma ɲɔgɔnya cogoya min na o kumara fɛn caman kan min ye an ka Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale ye kuma ta ka a yira Ousmane Sonko la ko Mali bɛ kɛlɛ min na nin wagati in na kɛlɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye jamanadenw ye Afrique yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko an bɛ se cogoya min na ka bɔ jɔnya juru la k'a kɛ an yɛrɛ ye cogoya min ko olu ka kɛlɛ kun ye o dɔrɔn de ye wa u kumara fɛn caman kan min bɛ se ka kɛ nafasɔrɔ sira ye ka ɲɛsin jamana in fila bɛɛ lajɛlen ma. Utukalo tile 12 ka taa bila tile 14 na san 2024 kunbi kan ni ale ni Moscou ma ja sigikafɔ min kɛra ye ni a bɛ fɔ o ma nanzarakan na ko Forum Army 2024 an ka General Alu Boy Jara ale bɔra ka kuma kosɛbɛ ale y'a yira yen nɔ ko min ye Rusila kɛlɛkɛminɛn minnu dira olu ma ko tiɲɛ yɛrɛ la ko kuma tɛ u da ko sabula ko kɛlɛkɛminɛn ninnu ɲɔgɔnna foyi tɛ yen nɔ ko n'i y'a ta 100 sara la ko u bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ kɛlɛkɛminɛn ninnu bɛ o de la ko wa k'a y'u dɛmɛ kosɛbɛ u ka kɛlɛ in kɔnɔna la wa ko min yɛrɛ jar'u ye kosɛbɛ ko u ye yɛlɛma min don u ka kɛlɛkɛminɛn ninnu na ani kɛlɛkɛminɛn caman bɛ yen ani o tɛ kelen ko u bɛ Rusila fo kosɛbɛ u ka nin baara in na ko wa fana min yɛrɛ fana kɛra
balina ko ye ni o ye dusumakasa ko ye ko k'a ye ko Ukraine bɔra ko k'a yira ko u bɛ olu jugu de kɔkɔrɔma don u kan ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nin kɛra ko ye ko min ma bɛn u ma bi a ma bɛn u ma sini ko sabula a kɛra sababu ye ka olu ka kɛlɛkɛden dɔw bɛ yen nɔ ka olu bɔnɛ u ni na. Alamisa don utukalo tile 15 san 2024 an ka jamana ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta ale ye cakɛyɔrɔ dɔ maaw bisimila ni o ɲɛmaa ye Mahamadou Lamine Doumbouya ye. Cakɛyɔrɔ in yɛrɛ tɔgɔ nansarakan na Société Malienne des Sciences Appliquées. U nana ka na u ka baaraw de jira an ka jamana ɲɛmɔgɔ la ani fana k'a jira ko u kelen bɛ ka baara min boloda ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye an ka sanfɛ kalansow ye u bɛ se ka o kɔkɔrɔma don cogoya min na ani fana min ye Mahamadou Lamine Doumbouya ye a y'a jira an ka jamana ɲɛmɔgɔ la ko tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra ale ye ale ka cakɛyɔrɔ ka kɛ cakɛyɔrɔ ye bɛɛ lajɛlen mago bɛ jɔ cakɛyɔrɔ min na. Juma tɛmɛnen utukalo tile 16 san 2024 fonction publique concours résultat olu bɔra a yirala jaabiw bɔlen kɔfɛ a jirala ko min ye maa 1417 olu de tɔgɔ yera sabula min ye Isiaka Kulibali ye ni ale yɛrɛ ye Centre national des concours de la fonction publique o directeur ye ni o ye o ɲɛmaa ye ale y'a jira ko ni tun b'a fɛ i tɔgɔ ka ye jaabi in na ko o kun ka nɔgɔ i kun kan k'i jija ka kuru 10 fo ka taa se kuru 18 na 20 sara la. Alamisa don utukalo tile 15 san 2024 binganikɛla dɔw taara bi tile dugudenw kan ni o bɛ Dukunbo marabolo la a yirala ko u selen ye u ye yen musow fɛn fɛn bɛ ni u kun taara foro la u ye olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na wa u ka maakɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ u ye o fana bɔnɛ a ni na u tagara ni u ka baganw ye wa a jirala fana ko n'i y'a ye yen dugudenw y'a yira ko n'i y'a ye u tɛ ka taga u ka sɛnɛw kɛ ko sabula banmanci wale de bɛ taa ka ɲɛsin u ma sanga ani wagati Bajangara marabolo la ko u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko u ka dɛmɛ don u ma nin ko in na. Kunu sibiri utukalo tile 17 san 2024 commune 3 la CNDIF kɔnɔna la Mali musow ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba min bɛ yen ni a bɛ wele ko l'Union des femmes des communautés culturelles pour la paix au Mali nansarakan na olu ye a laɲini ka jeli di boloda kunu sibiri ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma yaasa ka u dɛmɛ cogoya min na u ka kumasen kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko muso ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ba de ye ko wa fana ko musow labɛnnen don ka u jeli di yaasa ka se ka niw kisi ko bɛɛ lajɛlen ka taa a jeli di yaasa min an ka finitigilakaw ye ni u bananen don minnu mago bɛ jeli la u bɛ se ka jeli sɔrɔ cogoya min na wa fana maaw bɔra kɔrɔn ni tilebi bane ni baba a ko a kɛra bonya ye. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na Centrafrique ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna la min ye u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye a bɔra ka a jira ko a bɛna kɛlɛkɛminan ka o di a ka finitigilakaw ma yaasa u ye kalikan min ta jamanadenw ye ko u bɛ u n'u bolofɛnw lakana ko u bɛ se cogoya min na ka o ko k'o waleya. Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw bɔra ka laseli kɛ utukalo tile 14 san 2024 k'a jira ko Côte d'Ivoire ko k'a daminɛ septembre kalo tile fɔlɔ la ko Côte d'Ivoire jamanaden fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ni Côte d'Ivoire passeport b'i bolo n'i b'a fɛ ka taga Maroc ko i bɛ Maroc visa de ta wa u ye a jira fana ko u ni Maroc jamana ɲɛmɔgɔw ko u ye bɛnkan sɛbɛn de sigi u ni ɲɔgɔn cɛ sabula min ye ni bɛnkan ye ko a bɛna waleya san 2 de kɔnɔna la. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an bɛ an ka dibila baara kɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in kɔnɔna la an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna la Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kari wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.